b'a fɔ ko alihamdulilahi rabbil alamin an b'an to an kɛ o ye an ka jɛmukan in kɔnɔna na sabula jɛmukan min don an bɛ ala sɔnna tala kanu k'a fɔ k'a barikada ni anw y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko dɔnnibaga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana ma bɔ jamana na quartier ma bɔ quartier la yɔrɔ ma bɔ yɔrɔ la dɔnnibaa ma bɔ dɔnnibaa la surtout ni a sɔrɔ a sɛbɛlama don an wajibiyalen don ka wuli k'an jɔ ka se a tigilamɔgɔ fɛ yen yalasa maa minnu bɛ anw lamɛn su ani tile mɔgɔ minnu b'u ka forfait ta k'anw lamɛn an ka se ka o tigiw bɔ degun kɔnɔ k'o tigiw bɔ u ka ko la ko minnu bɛ yen k'u kunna sigilen don a la kosɛbɛ an bɛ foli di aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu bɛ an ka nin jɛmukan duman minnu lajɛ sanga a n'a ka wagati an ka foli bɛ aw ye an ka plateau sanuman in sanfɛ bi an ye an ka minɛnw ta ka yɔrɔ jumɛn sɛgɛrɛ o ye an kɛrɛfɛ jamana ye n'o ye mali kɛrɛfɛ jamana ye o ye Côte d'Ivoire kɔnɔna ye an bɛ bi Côte d'Ivoire fɔ Abidjan yɛrɛ dugu kɔnɔna na ni ala sɔnna a ma denmisɛnnin jini denmisɛnnin fitinin nka dɔnni la denmisɛnninya tɛ a la dɔnni la ayi n ti nin dɔn i bi o de fɔ nka karisa ka dɔgɔ nin dɔnni ma o ti tiɲɛ ye fiyewu fiyewu dɔnni la n'i y'a mɛn ko dɔnniba denmisɛnnin ma fɔ maakɔrɔba ma fɔ sabula n'i ye min ɲɛɲini i bɛ o de ɲɛdɔn an wulila an sera Côte d'Ivoire dugukolo kan Abidjan yan nɔ ka dɔnniba denmisɛnnin dɔ sɛgɛrɛ bi bi in na alihamdulilahi rabbil alamina maa min don an bɛ se k'a fɔ n'a bɛ ka don maaw jigi kɔrɔ maa min don an bɛ se k'a fɔ n'a bɛ ka maaw mago ɲɛ an bɛ se k'a fɔ maa min don a bɛ ka ko kɛ bi denmisɛnninya kɔnɔ dɔnni na fɛn min bɛ yen ko a bɛ lakale kun bɔ o kosɔn an y'an ka kamera cɛ k'an ka mikoro cɛ ka se a ma Côte d'Ivoire Abidjan dugu kɔnɔna na ni ala sɔnna a ma a tigɛ bi ye basi k'a n'a bɛ dɛsɛ ni ala sɔnna Adi Sila ale de b'an bolo yan nɔ n'a fɔra Adi Sila Ivoiriyɛnw b'a dɔn maliyɛnw b'a dɔn yɔrɔ wɛrɛkaw b'a dɔn min ti Ivoiriyɛnw ni maliyɛnw dama ye nka ni ala sɔnna n'a yira la sisan a yɛrɛ bɛna fɔ ko nin den ɲɔgɔnna denmisɛnnin nka ye ko o ye fɔ ko ban karamɔgɔ i salamu aleykum. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kɔni baasi tɛ yen. Baasi foyi t'an na. Bisimila an ka jɛmukan kɔnɔna a ka d'an ye i ka lamɛnbagaw ni lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo. Alhamdulilayi rabbil alamin. An bɛ salamu di an barokɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ kuma ma nɔgɔn kosɛbɛ ni ala sɔnna ma sabula bɛɛ ti sɔn kuma ma bɛɛ ti sɔn réseau kan kuma ma n ti sɔn nin ma ani n ti se nin na o ti kelen ye maa dɔ bɛ yen nɔ u ka ko daminɛ a bɛ tan tɔ cogoya la a t'i n'a fɔ k'a ka ko daminɛ don dɔnni kɔnɔna na ayi abada an y'a kibaruya de mɛn k'an to mali kɔnɔna na nka a sɔnna ka sɔn image la maa minnu bolo o ye anw de ye a sɔnna ka sɔn image la mɔgɔ minnu bolo o ye anw de ye a sɔnna anw de k'an ka kamera jɔ a la k'an ka mikoro jɔ a la yalasa a ka se ka maaw kunnafoniya fɛn na a bɛ min dɔn karamɔgɔ bi an sera i ma baasi tɛ an ye kibaruya mɛn kabi an ma se i fɛ yan nɔ alihamdulilahi rabbil alamina an selen ye an yɛrɛ min ye o ye fɔkoban ye ko o ye fɔkoban karamɔgɔ a ka d'an ye an ka i ɲininkali kɛ i yɛrɛ la sabula anw b'i dɔn nka maa minnu bɛ k'i filɛ minnu t'i dɔn u ka se k'u dɔn Adi Sila yɛrɛ ye jɔnni ye Adi bɔra min Adi e ye dɔnniya bɔ yɔrɔ jumɛn. Alhamdulilayi rabbil alamin suma alhamdulilayi rabbil alamin ne tɔgɔ de ye Adi Sila ka bɔ Abidjan dugukolo kɔ kan ne wolofa tɔgɔ de ye Musa Sila dɔnnikɛla de fana tun bɛ Abidjan dugukolo kɔ kan an fana ka dɔnni kalan depuis an fitinin ma fo waatinin kɔnɔyɔrɔ la donc o don filɛ tan inshallah ni faamuya kosɛbɛ Adi i ko k'i fa tun ye dɔnnikɛbaga ye yalima i ka dɔnni i y'a kalan i fa de kɛrɛfɛ wa walima i y'a kalan maa wɛrɛw de bon alhamdulilayi rabbil alamin an ye dɔnni dɔ kalan a kɔrɔ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'an di a kalanden dɔw de ma voilà Abidjan dugukolo kɔ kan min tɔgɔ ye Mohamed Kɔnɛ voilà donc an ye dɔnni dɔ kalan ale bolo ka tila ka dɔnni kalan cɛkɔrɔba wɛrɛw bolo Mali kɔ kan ani Côte d'Ivoire duguda kɔnɔ ye a bɛ faamu kosɛbɛ an hakili la an b'a fɔ cogo min na a bɛ ka dugutaga de fɔ sabula maa min don ale sigilen don Abidjan kɔnɔ yan nɔ Côte d'Ivoire dugukolo kan o ni Mali bamanankan an bɛ se k'a fɔ ko danfara dɔɔni bɛ olu cɛ mais ne hakili la a bɛ ka lamɛnni kɛ wa faamuyaba bɛ sɔrɔ a la kosɛbɛ karamɔgɔ bi an bɛna kuma fɛn damadɔ kan bi dɔnni kɔnɔna na a fɔlɔ ni ala sɔnna o ye filɛli ye anw maliyɛn an b'a fɔ ten n'o ye lajɛli ye karamɔgɔ an bɛna kuma o kan filanan o ye jumɛn ye o de ye yalama siri ale ni dabali yalama kelen don wa siri ani dabali ni kelen tɛ karamɔgɔ mun de b'u différencier mun ye siri ye mun ye dabali ye karamɔgɔ ni bɛɛ lajɛlen kuncɛ an bɛna kuma haritigɛ ko kan n'o ye garijɛgɛ yalama Adi Sila sababu b'i bolo sababu bɛ se ka garijɛgɛ lase maa ma wa ni ala sɔnna nin babu saba de b'an bolo bi ka ɲɛfɔ filɛbagaw ni lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ Adi Sila yalama i bɛ filɛli kɛ wa
alhamdulilayi rabbil alamin n bi filɛri kɛ mais filɛri yɛrɛ ye mun ye ban parce que a bɛ fɔ filɛri waatini caman mɔgɔ bɛ se ka wuli k'a fɔ n bɛ filɛri kɛ mais filɛri bɛ kɛ contexte jumɛn de la ban walima filɛri yɛrɛ bɛ kɛ mun kama de parce que bi ni mɔgɔ sela i ma sisan ko siri bɛ n kan e m'a dɔn mun siri don n'i nana k'i n'i bila k'i bɛ fɛn dɔ dilan ka d'a ma ka sɔrɔ i ma se ka a ɲɛɲini mun degun yɛrɛ de b'a kan ban n'i y'o de dɔn ka sɔrɔ i bɛ se ka baara k'a ye walima ka se ka siri tigɛnɛw k'a ye walima ka se ka bɔ degun min a b'a kɔnɔ donc n bɛ filɛri kɛ voilà n tɛ n ka baara foyi daminɛ ban ni ma filɛri kɛ ban donc o de ye nin ta yalama karamɔgɔ Adi i bɛ filɛli kɛ buguri de la wa laturu de la walima i bɛ filɛli kɛ kolon de la ou bien i bɛ filɛli kɛ alhamdulilayi rabbil alamin n bɛ filɛri kɛ fɛn caman na voilà n bɛ filɛri kɛ buguri la min ye laturu ye voilà n bɛ kolon fana lajɛ n bɛ duga fana lajɛ mais n yɛrɛ ka base yɛrɛ sigili o ye laturu de ye voilà n bɛ lajɛli kɛ laturu la de ka caya voilà donc o de ye karamɔgɔ Adi sera i bɛ filɛli kɛ laturu la munna i ye laturu ta ka sɔrɔ i bɛ nin tɔ ninnu bɛɛ dɔn différence jumɛn de bɛ laturu ni tɔ cɛ alhamdulillah fɛn min bɔla i ka so i bɛ bori o de kan ka caya parce que ne yɛrɛ wolofa tun ye laturu masa de ye voilà donc a ka laturu masaya kɔnɔ donc an fana ye kalan kɛ o kɔnɔ yɔrɔ de la sinon an ye tɔw sɔrɔ kalan na ɲɛɲini na mais laturu yɛrɛ ye an ka so kɔnɔ fɛn de ye voilà donc o de kama o kɛla an ka base principale ye donc o de ye nin ta maa bɛ min dɔn o man ka i kamana kan a bɛ n'a fɔ i ye ko dɔ laturu de kɔnɔ i kɔrɔbayara laturu de kɔnɔ o ye laturu de kalan k'a dɔn a ka di i ye i ka baara kɛ ni o sira de donc filɛli kɔni i b'o kɛ maa o maa mana na i fɛ sira o sira fɛ i b'o kɛ yalama Côte d'Ivoire kɔnɔ yan maa minnu bɛ yan nɔ olu bɛ se ka wuli ka se i ma mais minnu tɛ yan est ce que n'olu y'i wele nɛgɛjuru sira fɛ téléphone na i n'olu bɛ se ka filɛli kɛ wa alhamdulillah n bɛ filɛri kɛ olu fana ye ka sababu mun na mɔgɔ mun tɛ yan degun bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ de kan bi parce que ni a fɔra k'i bɛ yan dɔrɔn n bɛ lajɛli kɛ yan dɔrɔn de la a bɛ gɛlɛya maa min bɛ kɔ kan yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n bɛ filɛri kɛ bɛɛ lajɛlen ye voilà an bɛ filɛri kɛ cogoya min na voilà n'an y'i tɔgɔ sɔrɔ k'i ba tɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn degun min b'i kan walima ɲɛɲini min i bɛ sɔn ka don i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ an b'o lajɛliw kɛ i ye donc o de ye nin ta ni faamuna kosɛbɛ karamɔgɔ Adi an bɛ bɔ filɛli yɔrɔ la sisan an bɛna jumɛn na o de ye siri ani dabali ye anw bolo anw ma dɔɔnin kɛ ani dɔɔninkɛbaw de bɛ baro anw ma dɔɔnin kɛ ani dɔɔninkɛbaw de bɛ jɛ nka anw minnu bɛ fɛ k'a dɔn yalama karamɔgɔ Adi siri ale ni dabali kelen don wa alhamdulilayi rabbil alamin siri ni dabali kelen tɛ voilà parce que ka sababu mun na mɔgɔ caman bɛ fɛn fila fara ɲɔgɔn kan mais ko kelen tɛ parce que siri bɛ danna dabali yɛrɛ fana bɛ danna fɛn kelen tɛ donc o de ye nin ta ni siri bɛ sɔrɔ dɔw la dɔw bɛ se ka fɔ dabali don dabali yɛrɛ bɛ se ka kɛ dɔw la dɔw fana b'a fɔ siri don ka exemple dɔ di siri ka sira fɛ tan i m'a ye waatini caman mɔgɔ caman i k'a kɛ to ni cɛ ni muso ye ɲɔgɔn sɔrɔ waatini caman dilan na voilà mɔgɔ min bɛ da ni jɛnɛma nɔgɔ yɛrɛ la waatini caman olu bɛ siri sɔrɔ mɔgɔ min fana bɛ sigi waatini dɔ la k'o sen fila fara ɲɔgɔn kan k'i sigi o sigilen don o sen sɛnɛnen don k'o sen fila fara ɲɔgɔn kan o fana bi mɔgɔ caman siri mɔgɔ min fana ti mɔgɔ min bɛ se ka k'i ba ye walima i fa ye n'a sɔrɔla k'i ye dalamankan dɔ sɔrɔ n'a ye n'ale ye fɛn fɛn bɔ a dusukun na a degunni waati la ka f'i ma a bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i kɛ siri dɔ ye i ma voilà i b'a faamuyala donc ne y'a fɔ mɔgɔ yɛrɛ ka ko kɛta dɔw bɛ se ka kɛ sababu siri ye k'i lasiri a bɛ tan mais est ce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ la mɔgɔ siri mɔgɔ bɛ mɔgɔ siri ka sababu mun na bi siri cogo ka ca parce que n'a fɔra siri dabari bɛ yen et puis siri yɛrɛ fana bɛ yen voilà siri dabari ye mun ye ka taa mɔgɔ dɔ fɛ ka taa tigi siri ka fɛn dɔ bɔ a bolo i y'a siri de i tilala ka dabari de voilà ka dabari dɔ de k'a la ka fɛn dɔ sɔrɔ a bolo o ye siri ye o ye dabari ye voilà mais siri min bɛ bɔ adamaden yɔrɔ voilà mɔgɔ min i sigilen komi n y'a fɔ cogoya min na sisan k'i sen fila fara ɲɔgɔn kan k'i sigi voilà o k'i miɲɛ o waatinin kɔnɔ i b'a ye i bɛ ko o ko laɲini ɲɛ ti sɔrɔ a ma o ye yɛrɛkun siri de ye
o tɛ mɔgɔ ka siri ye na faamuyala ka b'o fana na mɔgɔ min b'i da fo ka tele bu i la tele bɛna jɔ i kun cɛ ma voilà ka bɔ 5 heures du matin fo ka na bila 9 heures 10 heures 11 heures la k'i to i danni de dilan kan voilà tele bɛ bɔ waati min k'i danni to yen o bɛɛ lajɛlen bi mɔgɔ siri walima mɔgɔkɔrɔba dɔgɔya o b'i siri di mɔgɔ ma donc o dɔ de ye nin ye tan bon dabari ye fɛn dɔ ye dabari bɛ se ka daminɛ mɔgɔ la depuis fitinin voilà dabari dɔ bi kɛ famille kɔnɔyɔrɔ la famille dɔw bɛ yen n'o ye o y'o karamɔgɔw b'a fɔ cogoya min na ka famille tɔgɔla fiyɛ fiyewu voilà o bɛ se ka famille dɔw siri den de bɛ bɔ famille tɔgɔla kɔnɔ a bɛ sɔrɔ ka ye a tigilamɔgɔ o si tɛ ɲa o ye dabari de ye parce que dabari ye fɛn dɔ ye ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ ta ka a dilan fɛn dɔ kɔnɔ ka a datugu i y'a tigi de dabari i y'a tigi ka diɲɛlatigɛ de dabari mɔgɔ caman ka diɲɛlatigɛ bɛ tiɲɛ bi dabari yɛrɛ boloda de kɔnɔ i b'a faamuya donc voilà o dɔ de ye nin ye tan voilà dabari fana dɔ bɛ na mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ dabari sababu jumɛn na bi i b'a ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ bi ko caman bɛ yen a bɛ kɛ mɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ kun b'i yɛrɛ dabari i t'a dɔn fɛn min i t'a dɔn ni k'i yɛrɛ bila kɛli la k'a sɔrɔ i t'a dɔn i yɛrɛ b'i yɛrɛ dabali voilà a ɲɔgɔnna caman bɛ na komi laturu kɔnɔyɔrɔ la walima ala tɔgɔ dɔw bɛ yen i t'a ɲini k'a dɔn i b'a ta i bɛ baara k'a la ko parce que n y'a mɛn bon caman bɛ tila k'i yɛrɛ kun dabali voilà bon o dabari sugu min filɛ a wuli man di ka bɔ mɔgɔ kan f'i ka se mɔgɔ ɲuman dɔw ma mun bɛ se k'o dabari wuli ka b'i kan o bɛɛ lajɛlen ye dabali dɔw de ye fana karamɔgɔ ali ni bamana an ye danfara dɔn kosɛbɛ sisan siri ani dabali ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kuncɛli jumɛn ye sabula n'i bɛ harijigɛ nɔfɛ tuma dɔ la karamɔgɔ aw b'a fɔ ko a siri nin b'i kan walima ni dabali b'i kan yalima harijigɛ ale bɛ se ka na mɔgɔ la karamɔgɔ adi sababu b'i bolo o la wa alhamdulillah sababu b'an bolo mais an ti mɔgɔ si ka garisɛgɛ baara dilan n'an b'i ka lajɛli kɛ parce que dodow tɛ kelen n'i ye fɛn dɔ dilan mɔgɔ dɔ ye k'a sɔrɔ i t'a dɔn a dodo bɛ ji fɛ bɔgɔ fɛ fiɲɛ fɛ walima ta fɛ e kɔni nana wuli ka fɛn dɔ dilan a tigi ye tan bon i b'a ye a ka ca waati caman o de bɛ mɔgɔw sɛgɛla bi parce que sani yɛrɛ ka kɛ dɔnnikɛla ye kɛ lajɛlikɛla ɲuman ye dɔnni yɛrɛ fɔlɔ ye lajɛli de ye parce que i tɛ se ka mɔgɔ mako dilan tant que n'i m'a tigi kungo dɔn donc ka garisɛgɛ baara mɔgɔ ye an bɛ lajɛli ta ne bɛ garisɛgɛ baara dilan mɔgɔ ye voilà mais an b'i ka lajɛliw de ta k'i ka kow ɲɛɲini ban ka sɔrɔ ka garisɛgɛ baaraw k'i ye ani siritigɛnaw fana k'i ye ani dabarikow fana k'i ye. karamɔgɔ ali yalama maa min bɛ ko a mago bɛ nafolo la karamɔgɔ ali n'a tigi nana e ma karisa ne mago bɛ nafolo la tiɲɛ yɛrɛ la n ye kɔrɔn boli ka tilebin boli n ye fan bɛɛ yaala a yalama a tigilamɔgɔ bɛ se k'a jigi kɛ e karamɔgɔ ali ye ni kumakan jumɛn de ye ka se ka a jigi da e kan k'i bɛ se k'a dɛmɛ. alhamdulilayi rabbil alamin nafolo baara an b'a kɛ mɔgɔ ye an bɛ nafolo baara kɛ mɔgɔ ye ni bi diɲɛ man kɛnɛ ka sababu bɔ mun na bi ni fɛn t'i bolo bi i tɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ bi voilà ni fɛn b'i bolo i b'i kɛ fɛn ye mɔgɔw bolo mɔgɔ min yɛrɛ ko i tɛ kɛ mɔgɔ min k'i tɛ fɛn ye ni fɛn b'i bolo olu b'i kɛ fɛn ye donc min ye nafolo baara ye an b'a kɛ mɔgɔ ye an bɛ nafolo baara kɛ mɔgɔ ye ka garisɛgɛ baaraw kɛ mɔgɔ ye parce que garisɛgɛ yɛrɛ de ye n'a fɔla nafolo o de ye garisɛgɛ ye voilà n'a fɔla nafolo o de ye garisɛgɛ ye parce que mɔgɔ tɛ se ka nafolo sɔrɔ ni garisɛgɛ t'i la ayi ni garisɛgɛ tɛ mɔgɔ la mɔgɔ dɔw garisɛgɛ salen don an b'a tigi garisɛgɛ wuli n'an y'a tigi garisɛgɛ wuli i b'a ye a tigi laɲini ye fɛn fɛn ye ala b'a latigɛ a bɔgɔ la a b'a sɔrɔ donc an bɛ nafolo baara kɛ mɔgɔ ye komi n bɛ se ka fɔ cogo min an bɛ garisɛgɛ baara kɛ mɔgɔw ye ka se ka mɔgɔw lolo fana dayɛlɛ cogoya min na donc an b'o fana kɛ mɔgɔ ye. karamɔgɔ ali ne ka juru bɛ dɔ la a fana y'o kan ka juru sara n ye wari don a la a sera ma kungo la kungo min bɛ yen k'a bɛ a jɔrɔ kosɛbɛ n ye n ka warimafɛn ta n y'a d'a ma walima n ye n ka nafolo yɛrɛ ta n y'a d'a ma bi sɔrɔ b'a tigi kun kosɛbɛ nka a bannen don ka n ka nafolo sara karamɔgɔ ali i bɛ se ka dɛmɛ don tigi ma wa. alhamdulillah o ye baara ye baara min an yɛrɛ b'o kɛ caman parce que ka sababu bɔ mun na bi i bi mɔgɔ dɔ dɛmɛ ka bɔ degun dɔ la a tigi bɛ tila ka sɔrɔ kɛ a bɛ tila ka kɔ don i la
cogoya jumɛn na o degu kɔnɔ i n'a fɔ cogoya min sisan i y'a fɔ Momo i ye dɔ bɔ degu de la a tigi bi seba ye k'i ka hɛrɛ segin i ma a tilala ka a kɔnɔna dogo i ka dɛmɛ kɔnɔ an b'o baaraw fana kɛ mɔgɔw ye n'an y'o baara kɛ a tigi ye a tigi yɛrɛ de bi taama walima a tigi yɛrɛ de b'i wele k'i ka hɛrɛ segin i ma donc o de ye nin ye tan donc a mana kɛ cogo o cogo n'a tigi ser'i ma a ka ca Ala fɛ ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ a ko la ɲɛ bɛ sɔrɔ a la karamɔgɔ ani an balakaw bɛ yen nɔ kɔnɔ gannen don kosɛbɛ furuko la an yɛrɛ falakaw bɛ yen an balimakɛw bɛ yen kɔnɔ gannen don bi furuko la kosɛbɛ karamɔgɔ hali muso min bɛ yen ko a mɛnna a ma furu yalama sababu b'i bolo sababu bɛ se ka to a bɛ ka tigɛ furu la wa alhamdulilayi rabbil alamin sababuw bɛ yen a sababu badenw bɛ yen parce que waatini caman i b'a ye mɔgɔ min ma furu sɔrɔ cɛlakaw la ani an balakaw la a sababu ye sɔrɔ ko dɔw de fɛ voilà parce que mɔgɔ min b'a ye bi bɛɛ laɲini ye furu ye muso bɛɛ laɲini ye furu ye bi cɛ bɛɛ fana laɲini ye furu ye voilà mais a ka ca an balakaw de la parce que an balakaw dɔw bɛ yen kunnafɛnw bɛ kɛ sababu ye olu ka furuko lajɔ walima dabari jugu voilà o dabari juguw la kunnafɛnw la da bɛ kɛ kunnafɛnw la da bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman ka furuko bɛ jɔ bi voilà n'o sera an ma an b'o ala dali k'o ye o fana bɛ furu sɔrɔ ni ala ka jɛnw ye karamɔgɔ hali kunnafɛn ko in ni ala sɔnna ma an bɛna don dɔ la jɛmukan sigi a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sabula an ye laɲini an ye ɲɛɲini k'i ɲɛdɔn de ka sɔrɔ ka na i fɛ yen nɔ an ma wuli an kun fɛ ten donc kunnafɛn ko in ni ala sɔnna ma don n'a nataw an bɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi kɔnɔ k'an da don a la k'a walawala kosɛbɛ nka sisan i ka kuma laban na i ko ni ala sɔnna ko n'a tigi ser'i ma k'a bɛ ala deli k'a tigi ye karamɔgɔ a ye mori de wa soma de alhamdulilayi rabbil alamin ne ye moriden de n ye moriden ye parce que bi mɔgɔw bɛ fɛn dɔw fara fara ɲɔgɔn kan kelen tɛ voilà an ye mori kalan kɛ an fana mɔnna moriya la voilà fana ka sɔrɔ fana kɛ moriya kɔnɔ voilà ka tila fana ka baaraw sɔrɔ moriya fana kɔnɔ donc anw ye moriw de ye voilà n b'a fɔ anw ye mori ye ka sababu bɔ mun na bonda yɛrɛ kɔnɔyɔrɔ la ka na voilà donc an ye moriw de ye ni kɔni y'a mɛn mali la ko sidalakaw a caman na a bɛ taa moriya bonda karamɔgɔ ali maa minnu bɛ k'a lamɛn a bɛɛ tɛ kɔrɔbari kɔnɔ a caman bɛ tubabu la nka an bɛ yɔrɔ min ko bi papiye ko gɛlɛyalen don tubabu la visa ko minnu yɛrɛ b'a fɛ ka taa gɛlɛya bɛ maa caman ka visa ko la karamɔgɔ ali ni maa min y'a jigi ye ala ye k'a jigi ye e ye yalama i bɛ se ka sababu ɲuman k'a tigi ye alhamdulilayi rabbil alamin min ye papiye kow ye visa kow ye an b'o baaraw kɛ caman parce que an yɛrɛ ye dɔw ka baaraw kɛ a ma mɛn kojugu donc ala fana nana o bɛn saba ma dɔw ka papiye yɛrɛ bɔ la dɔw yɛrɛ bɛ taama sira kɔnɔyɔrɔ la an b'o baara kɛ caman mɔgɔw ye yan mun bɛ bɔla farafinna ka taa kɔ kan ye mun yɛrɛ fana bɛ kɔ kan ye o fana yɛrɛ bɛ papiye ɲinina dugu sɛbɛn ɲinina an fana b'o baaraw kɛ mɔgɔw ye walima papiye ko kɔnɔyɔrɔ la an bɛ baara caman kɛ mɔgɔw ye ka sababu mun na bi dɔw bɛ baara la yɔrɔ dɔ la jamanajanw la yen société dɔ bɛ sɔrɔ olu bolo olu ka sociétéw kɔnɔyɔrɔ u bɛ sɔn k'u ka sociétéw bosi o la voilà an b'o bɛɛ baara lajɛlen kɛ mɔgɔw fana ye ka se k'i ka sociétéw fana to i bolo voilà donc papiye ko kan min ye visa ko ye min ye sigili sɛbɛnw yɛrɛ ye an b'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔw fana ye ni ala ka jɛn ye ni ala ka jɛn ye an bɛ k'a fɔ ko karamɔgɔ ali denmisɛnninya kɔni ale t'i maa tiɲɛ abada sabula n'i ye fɛn min ɲɛɲini i bɛ o de ɲɛdɔn karamɔgɔ ali malgré que a lamɔnna dɔnnibaaw kɛrɛfɛ a yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛɲini kɛ dɔnni na ka se ka faamuyali kɛ dɔnni na cogoya min na o kosɔn anw wulila an sera a ma yanni nɔ sifinnaka dɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la cogo min an ɲɛ b'a la cogo min na ekara na a bɛ ten cogo de la nka i ti maa dɔn f'i ka gɛrɛ a la n'i gɛrɛla mɔgɔ la ka ca ala fɛ n'i ye min y'a la o de ye a yɛrɛ yɛrɛ ye karamɔgɔ ali an bɛ tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye halisa an bɛ segin an y'a daminɛ yɔrɔ min na ka na o la n'o ye filɛli ye ka d'a kan i ko k'i bɛ laturu de dɔn kosɛbɛ i bɛ filɛli kɛ ni laturu de kosɛbɛ karamɔgɔ ali ni e ye maa min don lajɛ k'a fɔ ko a ka baara ka a bɛ ɲɛ i bolo i ye sɛgɛsɛgɛliw k'a la fo ka se a dan na nafoloko sira fɛ kɛnɛya sira fɛ musoko sira fɛ walima cɛko sira fɛ a n'a a fɛn o fɛn la karamɔgɔ ali nka n'a tigi ko a ne ti kɔrɔbari jamana kan yalasa i bɛ se ka n ka baara kɛ k'i to kɔrɔbari jamana kan ale bɛ jamana wɛrɛ kan e bɛ se ka mun de proposé a tigi ye
bon alhamdulillah ni n y'a tigi ka lajɛliw kɛ ni nana mun sɔrɔ a ka lajɛli kɔnɔyɔrɔ la min ye a yɛrɛ kunna sarakaw ye parce que fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ mɔgɔ kunna saraka de la donc an bɛ baara boli a tigi ka baara tɔgɔla de kan a sababu mun na n'an y'a dɔn i lolo jɔkun ye fɛn min ye lajɛli kɔnɔ n'an y'o kumaw fɔ fɔ i ɲɛna n'an nana bɛn a baaraw kɔnɔ an b'o aladali k'i ye n'an y'o aladali k'i ye fana a bɛ bɛn saba ma n'ala ka jɛ ye jɛ ye an bɛ ala deli inshallah ala ka bɛn sababa ma marhaba karamɔgɔ ale ni waati la kɔni kan ale ka taa kosɛbɛ fɛn mun don waati la ko de don an ti fɛ ka maa si bali a ka taa na fɛn bɛ fɔ a ka kɛ fɛn nafamaw ye a ka kɛ ko ye mɔgɔ bɛ fɛn min lamɛn fɛn bɛ mɔgɔw nafa ni ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen kɔfɛ karamɔgɔ an bɛ fɛ i ka bi jɛmukan in kuncɛ ni fayida min mɔgɔw bɛ se ka a kɛ u sigiyɔrɔ la ka u yɛrɛ lafiya ka sɔrɔ u ma e karamɔgɔ wele ka sɔrɔ u ma se ma ni u ye a kɛ a ka se k'u nafa ka u to u sigiyɔrɔ la alhamdulilayi rabbil alamin n bɛ kuma kuncɛ ni fayida kelen ye ka sababu bɔ mun na bi siri min ye an kumana kan tan siri ka ca mɔgɔw la bi feerekɛlaw an balakaw bi feere kɛ nafolo ti basigi u bolo ayiwa i b'a ye waati dɔw la mɔgɔ dɔw yɛrɛ bi da n'o wulila wulili bɛɛ bi gɛlɛya o ma farikolo bɛ kɛ i b'a fɔ bitɔn de jigila i kan donc n bɛ alhamdulillah donc n bɛ o fayida kelen di laturu kɔnɔ wala min ye masa solomani ye ani yiri dɔ bɛ an fɛ wala an b'a wele bamanankan ko sɔye wala dɔw b'a fɔ sɔye wala donc i bɛ taa sɔye ɲini kuru wɔɔrɔ ɲini i bɛ laturu masa solomani bɔ laturu ni yɛrɛ la masa solomani ni na min ye 1000 221 n'i y'o bɔ i bɛ filen kura kelen ɲini i bɛ sɔye daji filen kura kɔnɔ n'i ye sɔye bila filen kura kɔnɔ i bɛ ji sanumari k'a kɔnɔ n'i ye ji sanuma k'a kɔnɔ i bɛ nasi min k'a la n'a ye dajili kɛ waatinin na i bɛ na goro n'i y'a goro o su kelen bɛɛ lajɛlen i bɛ koko 6 sɔrɔ a la sanni i ka da yanni sɔgɔma cɛ ni wulila i b'a dɔn vraiment k'i ye fɛn kɛ o kɔnɔyɔrɔ la i yɛrɛ bɛ min ye i b'a dɔn ko dɔnni dɔ de dil'i ma ala an bɛɛ saba ma marhaba kuma fɔ cogo la ni min b'a la i b'a dɔn ko kɛcogo la ni min b'a la i b'a dɔn dɔnni ale ti kɔrɔbɔ a ye ne ma sɔn kuma in ma a ye min fɔ a ye t'a kɔrɔbɔ a k'ale ni tiɲɛ b'a la ni nkalon b'a la a k'a bila commentaire la fɛn min don ni bɛ nin dɔn o ma se waso la n'i y'a mɛn k'i ti dɔnni di mɔgɔ ma se a ma i yɛrɛ labɔ fɔlɔ de a ye min fɔ sisan nɔ bɛɛ lajɛlen k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ ni ala sɔnna ma ni min b'a la e mana min y'a la e k'a bila commentaire la karamɔgɔ adi waati kɔni ale korona kosɛbɛ an b'a fɛ i ka foli kan kɛ kan kuncɛ la an filɛbagaw n'a lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka o barikada parce que a ma nɔgɔ wala k'i ka baara bila ka sigi k'an lajɛ wala o fana kan kan ni foli ye an b'o bɛɛ lajɛlen fo ko barikada ko ni ce o ni baraji ka tila k'a yɛrɛ fo hali min yɛrɛ bɔla dugu la fo jamana ni jamana na k'a y'an tɔgɔ mɛn ka na an bara ka na nin ko kɛ an ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnenya lase i ma i n'i ka ekipu bɛɛ lajɛlen ko ni ce o ni baraji bɛɛ lajɛlen fana ni ce bɛɛ ni baraji donc n ka foli kan dɔɔni de ye nin ye alhamdulillah karamɔgɔ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka foli kan ka di e ma e min sɔnna ka tan di an ma an bɛ se e fɛ yan nɔ ka se ka kuma an ye fɛn kan an ye ɲininkali minnu kɛ i la karamɔgɔ i ni ce ni baraji ka ɲininkali ninnu jaabi la kɔnɔna jɛlenya la lamɛnbagaw ni filɛbagaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo nin waati la aw minnu sɔnna ka nin waati di aw yɛrɛ ma k'aw kɔrɔfɛw ta ka tan di aw ma k'a sigi ka an lajɛ an ka nin jɛmukan in kɔnɔna na b'a fɔ ni ala sɔnna ni an ni karamɔgɔ ka jɛmukan kun fɔlɔ ye filanan sabanan naaninan fo bada fo ka taa fɔ karamɔgɔ yɛrɛ ko a ye taa mali la fɔlɔ yanni waati cɛ an bɛ yan fɔlɔ fo ka taa min kɛ ni ala sɔnna ma a ka d'an ye sanga ni wagati ani karamɔgɔ ka baro yalasa ka se ka ɲininkaliw k'a la aw mago bɛ fɛn min na a tɛna mɛn fiyewu ni ala sɔnna ma an bɛna ni ɲininkali wɛrɛw ye don wɛrɛw la a kɛ karamɔgɔ la ni ala sɔnna ni tun y'aw ka jɛmukan ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira aw ni aw bɛɛ lajɛlen